Aa, nka ni juguya tɛ fila ye, musonin fana ka jugu dɛ. A ka jugu i ko saya su fɔlɔ. Bonjour Sara. Ah, yɛrɛ kɔni, yɛrɛ kɔni sira sa. N'i ye ne sigira maquillage ye kɔni, o kɔrɔ yɛrɛ sira o. Dame dun kɔrɔ, baasi t'a la. A b'a ka so kɔnɔ, a kan ka bɔ ka taa baarakɛyɔrɔ, a kan ka taa ni mobili de. Awɔ. Awɔ. An b'an débrouiller ka taa sen na. Sabula diɲɛ don bɛɛ man kan mɔgɔ ye. Ɔhɔn, Ala ka se ni ɲuman ye. Dangele dangele a bɛ so kɔnɔ, o mun de bɛ se ne ma? E taara sen na o. I ŋunumana o, ne ka mun b'a la? Wala mɔgɔ yɛrɛ kɛ fantan ye ka ban kɔni. Ça va bien? Eh papa. Papa chéri. Wala i b'a dɔn e ɲɛnafinba de kun bɛ ne la. I ka te labɛn. Papa, i ti jɔ n ka daraka dumuni dɔ tobi ka d'i ma. Ah, non. I jɔ sa, ka taa cuisine kɔnɔ sa, sabali sa. Non, daraka ko ka ɲi sa, daraka ko ka ɲi. Laisse-moi, je vais aller Non, chercher ka taa mobili la dɔrɔn kɛ. Awɔ. Ka taa bureau la, o bɛ ka kɔnɔ quoi. Oh, papa Mais chéri. i ka te labɛn kɔni. Ne te dɔ labɛn ka Ah, di. d'accord, d'accord. I ka thé préféré labɛn. Ouais. Sinon hakili bɛ ka ci in na o. Minɛnw filɛ nin ye yan. Eh papa chéri, c'est pourquoi je t'aime, wallahi je t'aime. Je vais mourir pour toi. N bɛna dɔrɔn n'i ka début d'i ma. Eh Allah, merci beaucoup papa chéri. Ala de ye nin kɛ. Papa chéri. D'accord, merci. Donc, bisous, là. Ah, merci bien, Mamou. D'accord, et bonne journée. Donc, porte-toi bien. Ouais, Allez, non. bonne journée, papa chéri. Ouais. Ouais, bon, 400 bɛ tabali sanfɛ. Donc, i b'o Ne de ye 400 fɛ yan. Ne ye 400 minɛ, Ala k'an fa. Taa minɛ. Ni kɛlɛ ko tɛ sa, Mamou. N tɛ 400 Bon, minɛ. d'accord. Mɔgɔ min ye 400 muso ye, e b'o dɔn. Fantanmuso ninnu de ye 400 muso ye, kana ne y'olu comparer Bon, ɲɔgɔn na i bɛ dɛ. fara. Bi ta kɔ bi ta tɛmɛnen kɔfɛ, n'i ye 400 kuma fɔ n ye bilen, bi Mamou, e delila, e delila, ni fa ye. Kɔngɔ kɔngɔ ma ne se yan. 400 ma ne se ka du Muso ko kɔnɔ. ko Sani ne ka bɔ an ka du kɔnɔ ka se yan, ne bɛ 1000 de di ne ma an ka nasɔngɔ la. I y'a faamu, ne t'o dɔn, n y'o f'i ɲɛna. Mamou, jo t'a la. A don tigɛ. Ala ka tile hɛrɛ caya. Bonne journée. E ye 400 di yan, ne bɛna 400 minɛ, ne mun b'o la? Ne yɛrɛ ka maquillage yɛrɛ ma taa ni 400 dɔrɔn ye. Nin maquillage ba in k'o bɛɛ k'i ye ko ka 400 minɛ. Taa minɛ. K'i asura yɛrɛ ka di cogo min na, n'o dɔɔnin kɛ n kɔni. Bamananw b'o de fɔ ko n'i ko dugu dɔ ka jan, ayiwa, dugu dɔ b'o ɲɛfɛ. 400. Oh, la Farima. Bonjour, ça va? Comment tu vas? Tu vas bien? An kɔni t'a k'o kan ninnu mɛn. Awɔ. C'est normal. An fana kalanna o. Hein? I b'a dɔn kɛ. Awɔ. Mɔgɔ i bɛ se so la. Awɔ. Nka i t'i sigi a nun kan dɛ. N'a fɔra sisan sisan, Danbele bɔtɔla de ko e ma ko 400 de dalen don so kɔnɔ, aw mɔgɔnin fila, i tɛ sogo san, i tɛ charbon san, i tɛ malo san, tamati tɛ san, nafɛn kɛnɛ sugu bɛɛ bɛ e ka frigo kɔnɔ. Eh, na Farima. I bɛ se o suturuba jago la o. Minnu ye mɔmuso gɛlɛnkaya ko ye o dɛ. E b'i jilaja an ka kungo la ka tɛmɛ i yɛrɛ cɛ ka kungo kan. E depuis wagati jumɛn luwanse kɛlen don k'a jilaja a ka patron ka kungo la? A ka luwanse wari yɛrɛ, kalo bɛ tɛmɛ, a bɛ dɛsɛ k'o sara. E cɛ yɛrɛ, moto ɲɛnama t'a bolo ko nɛgɛsoni kelen. O nɛgɛsoni yɛrɛ, a dɛsɛla ka taa n'o ye baarakɛyɔrɔ la. Sani k'i jilaja k'i cɛ ka fantanya ban, i bɛ n'i jilaja an ka nasɔngɔ ko, mais e mun de bɛ s'i ma? I bɛ yafa ne ma, ne ma dabɔ o bɛɛ kama dɛ. Yafa n ma, Ala kama, kira kama. Ne m'a dabɔ k'a fɔ ko ne bɛna n cɛ d'i ma k'i k'a buruja. Ni ne y'o dɔn, ne ti gɛrɛ i la k'a fɔ ko n b'i ladi o han. Ne ko robinet ti du in kɔnɔ yan? A ka ɲi nɔ. I ka safunɛ banna de yan? N'i ka safunɛ banna, a fɔ n ka safunɛ d'i ma ka to k'i yɛrɛ ko sa. I ka yafa ne ma. Ou bien ne bɛn'i sigi mɔgɔ kɔrɔ, i jilaja i ka parfum fiyɛ kɛ n'i sigi sa. I tɛ t'i jilaja i kungo la. Ah, e cɛ yɛrɛ, e cɛ bɛ se ka mun de kɛ du in kɔnɔ yan? Nasɔngɔ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ n'a mun den ma nasɔngɔ, a tɛ tɛmɛ 80 ninnu kan. I bɛn'i jilaja an ka nasɔngɔ ko la, o nafigiya i bolo. Ani su ani fati juru sara, olu kɔni tɛ kelen ye. Yamaru.